Bismillah Magma Sport sans falala. Anga émission mi d'abord no farkulu nyana je kama. Bi ani anga consultant Makun. Ay ñogon sora no tuguni. Amen ame doni fo farkulu nyana je konala. Makun bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va bien. Je me vois hier tout. Ba choisi no. Awa. Makun. Kan bana. Je pense qu'il y a un moment où on sera en fléau et plateau qui est sans faire Magma Sport sans falala. Bon, ala ko la te mo te meto la si samé se nyamena e kan temena nama fa alhamdulillah kada ka makeni kelo ya makeni fushi balontana fair play ko na la ga teme ali na soro famel to jugu do soro la ko na la mameto balontan ko na la ba e anya ga fo anga jamana no anga refaso e Mali andana quart de finale la contre qui contre Côte d'Ivoire. Makun, au bon temps qu'on a là, il y a des gens qui sont là, qui font un flavor, ni wakati là. Il y a des gens qui sont et Mali Côte d'Ivoire, au bon temps, nous avons éliminé la Canna, 2023 Canna, Mali Côte d'Ivoire. Bon temps qui era, c'est-à-dire Djiaï, Béaï, bon, Bepmana, on irait en Malien. Nani ne Kayeta. Ne bolo ameni bla ala ka minɛn kɔnɔ an ka ka bla ala ka an ka kiti donc ni Côte d'Ivoire ta an kɔni an ko bla ala ka minɛn kɔnɔ. Ok n'an ye ko ta ka di ala ma u y'a dile a dibagari ma nka balontan sira fana fɛ an bɛna ye k'a fɔ Mali ka nin équipe in Malien bɛɛ kun jigi b'a kan. On peut dire que diɲɛ mɔgɔ jigi tun b'a kan ko nin équipe in bɛ se ka fɛn dɔ d'an ma a laban a kɛra déception i b'a fɔ i yɛrɛ kumana cogo min na k'an ka di ala ma mais o t'an bali ka to balontan in kɔnɔ hali sisan ka d'a kan ne ye balontan in jate minɛ e Makun i ye équipe menée on peut dire que 70 minutes i ye équipe in menée i ye équipe menée donc à 11 contre 10 i nana ye k'a fɔ an ka bi kelen Ivoirien sera ka remonter temps additionnel kono faut ka tila kana bi filanan sɔrɔ ka don prolongation fana temps additionnel kono mais balontan yɛrɛ la sisan i bɛ se ka mun de sɔrɔ ka fɔ an filɛbagaw ye e ye mun de faamu match in bɛɛ kɔnɔ. Bon ne ye mun faamuya balontan in kɔnɔna na c'est à dire balontan in kɛra cogoya min na bɛɛ y'a ye bon bɛɛ b'an ka joueurs c'est à dire u ye ballon min ta contre Côte d'Ivoire c'est à dire balontan kɔni don a tɛ tɛmɛ nin kan. C'est-à-dire ni ko balontan c'est-à-dire ka taa kɔfɛ ka taa fo ɲɛfɛ bɛɛ balontan bon i da maga kana bila fo traditionnel ke fɛ jouer ban wagati kuma la bon mais kuma n'o yɔrɔ ye sabula ka da kan o bɛ kɛ c'est-à-dire n'i y'a ta ka jate minɛ entraîneur ka falenni de nana don an kan jouer an kan dɔɔni. Entraîneur ka falenni i b'a fɔ cogo di parce que a joueur caman de sɔrɔ ka falen k'a daminɛ ɲɛfɛ fo kɔfɛ. A kɛnɛ hakilina min a yɛrɛ de b'a dɔn mais e yɛrɛ fana ka hakilina na est ce que a kun b'o kun bɔ wa a ye nin karisa min na bɔ ka nin naze est ce que nin wagati in na an kun mago b'a la. Bon nin wagati in tun na a y'a kɛ wagati min na bon ni kɔni y'a da ne yɛrɛ tun ma ne tun tɛ falenni kɛ o wagati bon a delila ka falenni kɛ ni ɲɔgɔnna falenni kelen kɛ a bɛɛ y'a mɔgɔ kelenw ye i b'a fɔ Mali Burkina balontan bakuma a ye nin falen kelen kɛ bon a hakilina na a bolo balontan min na ban 1-0 la donc a ka falenni kun ye dɔwɛrɛ pour que ka balontan najɔ parce que ka taa minute sanga 80 kɔnɔna na ka taa bila sanga 89 na i bɛna jate minɛ k'a fɔ Ivoirien ka wulikajɔ bonyara kosɛbɛ an ka kankɔnɔna fanfɛla an ka jɔda fanfɛ kosɛbɛ o sababu kɛra mun ye fɛnɛ min n'o f'i ɲɛna parce que a magara an ka camancɛw la ka tila ka maga Sinayoko la bon an dun filɛ yɔrɔ min na ko bi ni magara c'est à dire Sinayoko ye attaquant min ye an bolo Mali kɔnɔ bi c'est à dire n'a bɛ yen attaquant ba do Espérance b'a la donc il sait comment marquer a bɛ bi dun pour ka to position sugu bɛɛ la bon c'est à dire n'i y'a magale o la dɔw de nana kɛ difficulté ye an fan fɛ dɔɔni. Bon Makun n bɛ segin k'i ɲininka c'est à dire an lamɛnbagaw k'a lajɛ u k'a faamuya ni hakili ye c'est pas i b'a fɔ k'u bɛna Eric dɔgɔya ou pas ni e yɛrɛ ɲininka sisan ne yɛrɛ ka faamuyali cogo la est ce que équipe niveau de gars boama ou bien entraîneur ba de parce que moi je ne peux pas mettre en tête que et quelle une équipe menée surnombre be no déjà et be gagé 11 pourquoi et be ta milieu bel là-bas déjà ou be match kono
ka tila ka milieu kuraw ta ka kɛ terrain kɔnɔ. D'accord, diyara n ye parce que m'a fɔ cogoya min na baara in kɔnɔna na n'i t'a kɔnɔ i tɛ se ka a ko bɛɛ dɔn. Ni fili bɛ entraîneur ba caman sɔrɔ. Eric kelen tɛ. Ni fili c'est-à-dire a kɛra demi finale o a kɛra ligue c'est-à-dire farafinna fara tubabula kan. Ni fili bɛ entraîneur ba caman sɔrɔ caman après kɔfɛ o yɛrɛ tila k'u sigi presse la k'a fɔ ko c'est-à-dire défaite yɛrɛ olu yɛrɛ de nɔ ye parce que u ye nin kɛ u man k'a kɛ. C'est-à-dire fili bɛ u sɔrɔ. Bon ne kɔni bolo bon c'est-à-dire après la mort ça c'est vrai o ye tiɲɛ ye mais ni tun y'a n'i y'a yɛrɛ tun ɲininka bolo ni changement de tun kɛra ballontan yiri tun fɛ c'est-à-dire Côte d'Ivoire tun b'an ka daga da la wagati min na c'est-à-dire dɔ bɛna bɔ a la. Bon ne bɛ min faamuya ballontan na c'est-à-dire changement filɛ nin ye kɛ kuma de b'a la parce que déjà minnu tun bɛ match kɔnɔ olu ye match kɔnɔ match banna ka ban changement kelen o ka wasa fila saba an changement joli kɛ a bɛ 5 bɔ. Oui n bɔra k'o de f'i ɲɛna a b'a bɔ mɛ. E ka équipe nin tun ye mɔgɔ min n'o ye Sinayogo ye ani Ayidara ye camancɛ pourquoi Maga bɛ kɛ Sinayogo la parce que ne ye min faamuya a tun bɛ ka demi finale de préparer déjà k'a sɔrɔ an ma bɔ quart de finale la c'est-à-dire don min na n'i bɛ jouer o ye ne ka faamuyali cogo yɛrɛ n b'o fɔ kuma bɛɛ an lamɛnbagaw k'an lamɛn u k'a faamuya an bɛ ballontan fɛn de kɔnɔna la jamana ko de don bɛɛ bɛ se k'i hakilina fɔ nka pourquoi e bɛ sini jɔrɔ k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ bi la moi je pense que bi min bɛ yen nɔ i bɛ bi ta de kɛ après ni sini sɔrɔ cogo min na o y'ala ta de i b'o kɛ mais ne ye nin changement ba bɛɛ kɛ wa sisan an bɔra quart de finale la jɔn bɔra Mali de bɔra bon e ka yeta a n'ale ka yeta tɛ kelen bon hali n'a y'a yɛrɛ ɲininka a b'a fɔ i k'a tun tɛ ka demi finale préparer finale préparer demi finale préparer parce que ne y'a ka changement kɛ mun ye c'est pour casser le rythme de l'équipe adverse parce que ne y'a f'i ɲɛna wagati ka taa 80 ka taa 90e minute la i b'a fɔ comme on est tun ye 11 et 10 ye olu ye 11 ye ballontan tun falennen don ballontan fana ka gɛlɛn a ka gɛlɛn parce que 10 contre 11 la o bɛ jouer bloc de la i y'a faamuya o bɛ jouer bloc de la pour défendre voilà pour c'est-à-dire pour défendre u bɛ défendre de kɛ c'est-à-dire u bɛ kelen dɔrɔn de fixer donc les autres olu bɛ sigi donc n'u y'a sɔrɔ u bɛ se ka jouer offensivement u b'a fili ka taa n'a perdra bɛɛ bɛ segin ka na récupération na ka na bloc sigi a nɔ la i y'a faamuya offensivement et défensivement donc c'est-à-dire défensivement et offensivement u bɛ bloc sigi de bon n'i y'a ye c'est-à-dire a ye Sinayogo labɔli kɛra erreur don c'est-à-dire a fili y'a sɔrɔ a bɛ entraîneur bɛɛ sɔrɔ donc a tun man ka maga Sinayogo la bon c'est de fait que Sinayogo bɔli min kɛra a falenna ninnu dar'u yɛrɛ la parce que Sinayogo tɛ yen déjà et puis Dudu fɛnɛ manga tun bon n t'a dɔn Dudu banana wa ou bien a ma blessé je ne sais pas mais manga tun man ka kɛ Dudu la manga tun man ka kɛ Lassana Coulibaly la aussi camancɛ de la bon de fait que olu déjà exactement donc maintenant olu bɔli min kɛra o de nana kɛ difficulté ye an bolo parce que n'i ye i ka élément clé labɔ ballontan na moi ne filɛ nin n tɛ n bɛ hali bi n bɛ baara kɔnɔna na n ma haut niveau sɔrɔ kosɛbɛ n kɔni n bɛ voilà donc n bɛ première division na n ye san 8 ans kɛ n bɛ première division kɔnɔna na bon même salon tun bɛ SAD la donc n bɛ Mali c'est-à-dire Mali haut niveau la n b'o kɔnɔ n bɛ se ka dɔɔnin f'o la donc ni y'a f'i ɲɛna nin cogoya in na tan parce que fili y'a sɔrɔ fili y'a sɔrɔ o bɛ entraîneur bɛɛ sɔrɔ c'est-à-dire a ka falenni tun ye mun ye quand bon o ye ne ka yeta ye ani ne ka faamuyali cogo ye a bolo n'a nana ninnu nabɔ sisan parce que changement kɛra wagati minnu na ani Boubacar ni l'autre là olu bɛ ka don wagati min na o kɛra à la 89e minute a y'a kɛ ça juste pour que ka temps tuer bon sisan ballontan na bon temps tuer na bon ne bolo a hakili bon staffu ka baara y'o ye sinon ne bɛ yen mɔli minnu t'a la c'est-à-dire dɔ bɛ ɲɛfɛ c'est-à-dire anw de sigilen bɛ yen anw bɛ assistant de adjoint bɛ yen préparateur bɛɛ bɛ yen a bɛ se ka bon coach a y'a fɔ coach ye donc a k'a to yen dɔɔnin parce que sisan temps additionnel bɛɛ bɛ ka kɛ 8 minutes 9 minutes dɔw yɛrɛ ta ye 10 minutes bɛɛ bɛ k'a fara a kan bon a même à 7 minutes ballontan bɛ se ka falen i b'a fɔ Ghana t'a lajɛ 3 minutes temps additionnel 3 minutes u y'a égaliser Ghana est éliminé Ghana ka 2-0 bɛ yen u y'a égaliser match nul Ghana éliminé là au kɛra bon donc n'a sɔrɔ ça dit 3 minutes o bɛ se ka maintenir mais 6 minutes 7 minutes
n'a ballon tan na fɛn bɛɛ bɛ se ka kɔnɔna na fɛn bɛɛ surtout n'a sɔrɔ bi bɛ mɔgɔ min na olu ka défense bɛ bonya ka sɔrɔ bi tɛ minnu na la d'accord a bɛ kɛ o difficulté de bɛ équipe sɔrɔ minnu ka bi bɛ yen ok o faamuyara Makun au fait hali bi an bɛ to o circuit kelen kɔnɔna la tuguni parce que an bɛna ye k'a fɔ CAN tɛmɛnen kɔfɛ an ka fédération FEMA foot u seginna tuguni u ye Eric Kondi parce que n'i ye mɔgɔninfin ka défaut fɔ i jija i k'a ka ɲuman dɔ fana fɔ quoi reconnaissons qu'à nali équipe in tête la ni budget on peut dire qu'à fin de Mali à Koba de fana ke Mali est-ce que vous voyez qu'à dame de par éliminatoire ou qu'on a fait en qualification qu'on a fait CAN yɛrɛ kɛnɛ kan on peut dire que équipe min ye Mali ci a ka dɔgɔn o équipe ka dɔgɔn kelen bon Mali fana kun famana tuguni ka se kari na a y'an se donc sisan e yɛrɛ bolo Eric Kondi k'a to an ka équipe in kunna yɔrɔ an bɛ taa 2025 kɔnɔna n'Ala sɔnna a ma a bɛ se ka fɛn dɔ rapporter équipe ye tuguni a belebeleba parce que u ye mun fédération mun kɛ fédération kan ka fo kosɛbɛ minnu b'a faamuya a ka ɲi mais minnu m'a faamuya fɛnɛ fo ɲɛfɔli ka k'u fɛnɛ ɲɛna c'est à dire a reconnu ni ɲɛna munna parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye équipe kunna bon n bɛ se k'a fɔ équipe ba kunna national kunna donc a ɲɛna bolo bon ne y'a bilali min kɛ tuguni a ka contrat renouvelé a ka continuer c'est une très bonne idée a idée ɲɛna hakilina ɲɛna parce que ale de b'u dɔn ale de bɛ équipe ninnu dɔn a bɛ gérer ninnu dɔn ale bɛ gérer u dɔn bon n'i y'a ka match a ka depuis a ka premier match fo ka na se CAN na a victoire min kɛ a m'o défaite kɛ a victoire min kɛ a m'o match nul kɛ donc a ka victoire ka ca ni a ka match nul a ka victoire ka ca n'a ka défaite ye donc compétition ça c'est au fana réalité wɛrɛ de ye donc a reconnu min kɛra donc n'a faleni ne tun kɛra an tun tɛ erreur kɛ ka bɔ parce que tun bɛna ne entraîneur an bɛ bɛn dingɛ kɔnɔ tuguni parce que bayɔrɔ bɛ na tuguni o fana n'a ka équipe gère kuraw ye bɛɛ n'i ka mentalité don bɛɛ n'i ka système de jeu don donc pour que ninnu ka adapter à la ça va a bɛ kɛ problème ye déjà ani ninnu de bɛ ɲɔgɔn faamu ka ban u b'a ka système de jeu dɔn u bɛ hakilinataw c'est à dire u ye ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ donc depuis a nana moi même à mon remarque ne ma problème misɛnnin ye équipe nationale in kɔnɔ kuma bɛɛ mankan misɛnnin ni fɛn dɔw wagati dɔw kɛra entraîneur tɛmɛna Niger dɔw ni capitaine dɔw ma kɛlɛ dɔ bɛ kɛlɛ mais au sein de l'équipe maintenant vraiment ça va ne kɔni bolo ok Makun voilà donc an bɛ fédération fo yɔrɔ la an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ la mais an bɛ segin k'a fɔ Eric n'a ka balontannaw ye n'olu y'an yɛrɛ ka balontannaw ye k'u ye Makun bila k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye k'an bɛ CAN in ta ka na k'a ma kɛ ten donc k'u jija 2025 in na Makun n'a fɔ mɔgɔw ye plateau kelen de kan k'a bɛ na donc n'a ma na an bɛ segin k'a fɔ mɔgɔ kelenw de a kun ka d'an ye a ka kɛ ten tɔ de n'a ma kɛ ten fɛn bɛɛ Ala ta de i y'a ye donc u k'u jija 2025 in na u ka segin ka kuma in ma hali bi an bɛ to CAN hukumu kelen kɔnɔ yanni an ka bɔ parce que an nana ye Mali contre Côte d'Ivoire a match bɛ ban don min na an ka joueurs réagira capitaine bolila ka taa contre l'arbitre u taara arbitre kama bɛɛ y'i ta fɔ donc o tɛmɛnen kɔfɛ CAN bannen sisan maintenant on a vu que Kafu a essayé ka jamana n'o y'an ka Mali yɛrɛ jamana sanctionné en même temps k'an ka capitaine yɛrɛ fana sanctionné f'a kan ka tila ka wari dɔ sara ka fara a kan yeah donc suspension in kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn c'est à dire le coup est déjà parti Ala k'a ɲɛ ka d'an ma donc Makun o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna ban Maliba yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye an yɛrɛ ka championnat national ye Ligue 1 Orange donc an bɛ 18e journée la an bɛna ye k'a fɔ SAD de y'a ka 18e journée tan tɔw bɛ 17e journée la pour l'instant donc SAD ye fila ni bi kɛ kelen ni kelen donc provisoirement an bɛna ye k'a fɔ 35 points de b'olu bolo donc sisan i bɛna ye Real de Bamako bɛ gun la ka Joliba gun la 33 donc ni fila fɛn fɛn min mana gagner o bɛ se ka taa provisoirement tête la donc e yɛrɛ bɛ se ka mun de sɔrɔ actuellement Mali balontan kɔnɔna la parce que i ɲɛ bɛ nin joueur fɛn o fɛn na n'an bɛ ka kule n'o ye équipe nationale joueur a caman bɔra académie na yan nɔ i b'a fɔ an delila ka kuma fɔ a bɛ n'a fɔ fanga bɛ académie na i b'a fɔ fanga dɔ b'an ka tɔnbaw la cogo min na mais i bɛ se ka Mali championnat yɛrɛ niveau an bɛ segin dɔɔnin i bɛ se k'a bila cogo di parce que i bɛ na yan an ka furu in caman n'a bɔra nin na a caman bɛ bɔ kɔfɛ ka na de dɛ an bɛ minnu d'a ma est ce que a caman bɛ intégré groupe kɔnɔ direct la bon c'est à dire balontan ye fɛn dɔ ye
on peut dire monsieur ka mun fɔ chance b'a la c'est à dire il faut mɔgɔ k'o faamuya c'est à dire fɛn dɔ bɛ yen balontan ye gasigɛ ko don se b'a la n'i bɛ se balontan na i bɛ se balontan na mais i bɛna ye k'a ta ka jate minɛ n'i ko o la sisan minnu bɛ yan ani minnu bɛ kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ ka jouer yan championnat national la u bɛ se balontan na ka tɛmɛ dɔw bɛ championnat européen kan u bɛ se balontan na c'est à dire mɔgɔw garisɛgɛ tɛ kelen ye faut que mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu c'est à dire a kana kɛ i b'a fɔ ko parti pris don o tɛ mais n'a fana suguya bɛ kɛ i b'a fɔ CAN liste nana bɔ tan logo kelen t'a la an tun fɛ yen donc ne bolo o ye o man ɲi dɔɔni au moins c'est à dire entre bon i ka o kuma la n'i lajɔ ye oui parce que i b'a ye jamana tɔw la ni junior ko nana ni cadet ko nana i b'a ye u bɛ évoluer n'u ka joueur min ye a kɛra togo o togo an y'a k'a ye Sénégal an bɛ se ka Osimhen ninnu kɛ exemple ye Nigeria i bɛ an bɛ se ka Nigeria wala an bɛ se ka Osimhen ninnu kɛ exemple ye an y'a k'a ye Sénégal fana tu vois i bɛ taa sɔrɔ ka junior la ou bien cadet la minnu bɛ exploit ɲɛnama kɛ donc mana jouer togo o togo i bɛ taa sɔrɔ ballontanna dɔw bɛ yen nɔ c'est à dire i bɛ se ka compter o tigi kan ko dans l'avenir nin bɛna fɛn dɔ kɛ jamana ye mais i bɛna ye anw fɛ yen yan nɔ i bɛ ballontanna o ballontanna ye k'u bɛ na an ka junior la ou bien cadet la n'an couleur la junior la ou bien cadet la c'est à dire sugu fɛn fɛn min bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ équipe A la a caman bɛ kɛ déception ye pourquoi o déception bɛ na yɔrɔ min na c'est à dire an yɛrɛ b'a la an yɛrɛ b'a la i n'a fɔ ni ko an yɛrɛ b'a la c'est à dire mansaw b'a la so denw ma c'est à dire joueurs mansa b'a la i b'a ɲɛfɔ an b'a faamu n bɛ na n'o yɔrɔ ye ni ko joueurs mansa b'a la mais mɔgɔ tɛ jigin u la mɔgɔ tɛ jigin u la i bɛ taa sɔrɔ sisan ni bon maintenant mais cadet fara junior kɛ c'est à dire an ye coupe du monde cadet ɲuman kɛ coupe du monde cadet ɲuman kɛ sumala ni minnu tun bɛ yen junior ɲuman fana bɛ kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman bon o bɛ ban wagati min na i bɛna sɔrɔ équipe dennin dɔ manager dɔ bolila ka na se joueur ma bon n b'i feere nin na 200 euros 3 a ti c'est à dire u bɛna wari dɔ f'u la mais n'i y'a converti an ka CFA la a bɛ taa 25 millions 47 millions bon donc n'o nana fɔ masa c'est à dire ni joueur ko k'a c'est à dire ni dɔ ko k'a ti ta yen masa bɛ wuli ka na jɔ k'i donna ni den na ka yɛrɛ cɛ ni ba m'i convoqué fa b'i convoqué parce que i bɛ taa sɔrɔ fa yɛrɛ bɛ lancer la vous m'exigez sur le terrain contrat dɔ ka na dɔrɔn wari ka sɔrɔ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ équipe ballon tɛ ka tan ballon tan kama a bɛ ka tan wari de kama bon fɛn bɛɛ wari ko de ye o m'o f'i ɲɛna bi dɛ i y'a faamuya fɛn bɛɛ wari ko de c'est à dire mun bɛ k'an ka denmisɛnninw ka carrière tiɲɛ c'est à dire il faut que fɛn dɔ k'a sigi au niveau bon t'a dɔn fédération jate de don wa au niveau de la fédération c'est à dire pour voir surveiller c'est à dire k'an ka jeunes ka parcours suit kosɛbɛ équipe dɔ bɔra ninnu bɔra junior la kaban donc combien personnes don 27 personnes don ou 23 personnes don bon mɔgɔ joli ni joli kan ka bɔ donc ni mɔgɔ bɔra mun nɔfɛ fédération kan ka signaler donc a bɛ lajɛ maintenant équipe jumɛn de don a la a bɛ lahara jumɛn na bon de problème de je pense que u bɛ tɛmɛ club yɛrɛ de fɛ u bɛ tɛmɛ club fɛ o wo in b'a dɔn u bɛ ka na n'o de si club de t'a dɔn mɛnɛ bon président fana bɛ i bɛ taa sɔrɔ sisan ça c'est vrai i ye mun fɔ i ye mun souligner sisan c'est très très important i bɛ taa sɔrɔ club la sisan i bɛ taa sɔrɔ président dɔw bɛ yen moyen t'u ye moyen foyi t'u ye u bɛ ka u débrouiller c'est à dire u sera ka papier sɔrɔ ka formation nin fɛ donc maintenant denmisɛnninw évoluera juste dɔw ka talent au sein équipe nationale la i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen dans la famille ça ne va pas dire fɛn tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ n'u yɛrɛ ka compte ta ka jate minɛ i bɛ taa sɔrɔ hali 500 tɛ dɔw bolo bon ni e nana k'e bɛ bɔ dɔw ka gère nɔfɛ ko 27 millions 35 millions mais a b'a fɔ k'ale ka fɛn bɛɛ ɲɛna ka ban au lieu de c'est à dire président kan k'o jate minɛ pour regarder maintenant nin bɛ ka taa équipe jumɛn na est-ce que a ka ka carrière ma i bɛ taa sɔrɔ équipe dɔw bɛ yen en Europe ils sont pas c'est à dire c'est-à-dire u considérer les yɛrɛ tɛ hali championnat la niveau bas tout la voilà donc maintenant i b'a ye caman bɛ taa dɔrɔn u bɛ taa san 3 san 4 ka t'u ka voilà bon donc faut que mɔgɔw de fana k'a suit denmisɛnnin bɛ taa équipe jumɛn na a équipe bɛ niveau jumɛn na wari ko dɔ position de b'a to u bɛ taa caman bɛ yen u bɛ taa dan sira la u bɛ taa mɛn san 3 san 4 wali équipe c'est à dire u tɛ se ka wele bilen o y'u ka carrière bannen kuma latigɛ yɛrɛ tɛ parce que i bɛna ye très généralement oui
farafin joueur n'était comment ni Mali dron là. Voilà, vous m'excusez pour les termes. Oui. Et il vient avec la force en a la ligne follow. Il va agent bébé plein là à jouer parce que niveau contrat signé jouer. Il faut que agent a ira de gafo. Il vient dans volontairement signé. Mais avec ni temps de jouer sur ama Europe avec il était dans le joueur signé la tasse qui bana il était dans le joueur signé au minimum à 45 minutes sur à jouer à 60 minutes jouer n'a tout joué n'était pas volontairement dima mais il vient farafina et non il tellement que en mauvais contrat là en me pressé donc on voit un joueur nous faisons il t'a sur un agent m'a dit parce qu'il allait voir d'autres Volontairement, il se avoir d'autres. Or, ni bête équipe là, j'ai un objectif follow quand la guerre mouni, ne vais pas me jouer, car imposer mes joueurs. Mais mouni va la jouer ou quand, à me contrat signé, à mettant signé bana. C'est-à-dire, on a joué, à me voir une soro, on a ou soro, car faire le que soudron, on can en jouer. Par contre, il va y avoir un ami volontaire voir les gamins. Mais ni t'as même forme fan à dire d'où c'est fini. Il faut reconnaître que n'est que bla, il m'a dit le contrat aussi. Il faut que c'est-à-dire un manager, un adresse manager, manager, nous contrat de Dimsenuma, ou tout ou agli to Ronuna. C'est-à-dire contrat qu'on a là, ou va ira comme quoi, négani volontana et ma firima ni warina. Wariko Doronte, Jarna Tarafoga, pour que contrat qu'on a là. Oui. Écoute, je vais imaginer. Mais des contrats signés dans car c'est la war d'osro. Habitat si bien. J'attends que je pose Dante, j'attends coup d'Afrique cadet, coup du monde cadet. Dante, même coup de 2015 là, Dante, il est capitaine. Si, il est où? Il était avec Château. Mais il est un château même. Il est où? Actuellement, Château a signé. Voilà, donc maintenant, ça dit fin au dos. Ça dit fou qu'à solution au phénomène problème mais quand on a équipe sur bon nous mais qu'à jouer et ça dire nous mais chance sur Qatar France Allemagne bon en Allemagne Germanie France Espagne Belgique voilà ni Turquie voilà ni Araboula donc maintenant ça dire fou qu'à suivre nous m'a suivre du président fait parce que le président va être un gère faire c'est fini les millions dans la compte là c'est fini avec d'ores ni ko chori donc non mania et de ka joueur doit aborder des filles. C'est-à-dire ni manager de faire avec moi fa ka pousser des gérer cahier c'est-à-dire jamana de faire mako bala bi c'est ngara tunini maintenant sur la tête à jouer avec mes formes là donc actuellement volontaire voilà c'est ça ama fogo c'est-à-dire si les réseaux clés là nous c'est quoi de faux les réseaux clés on a volontaire qu'on est pour que gars c'est jouer kon il faut que tu aies forme là sinon libé volon qu'on a fono ni tara me forme na fitini c'est fini ou les gars yi demain qui là kunu au fin était volontaire na tout le monde ami demain il a jigine 600 car ça m'a wili ate wili fa yoro olu fene nu fanfana ko do gele ave volontana beso volontana fo ite kite ta mi forme na gaele mais en munu fana sporteur oui en munu dirigeant oui munu fana dimension oui c'est-à-dire ni joueur avec difficulté qu'on a wakati mina anga nyogo de ma nyogo na uli ni no ya bi ama ke ni gele ave ama ke fa si volontana glina sara bire ni tara mi forme na match kili mi resro fila on va t'enterrer donc il te revient tout ali be semina si tu n'es pas fort mentalement niga moralement yere tia volontaire tugun ok magun ame filé ça no bo farafina piu ame ta nazaro fi no ame ta Ligue des Champions fana konna la no comme émission la ça fu mi ma roma donc ame na yega fo Ligue des Champions fana bi quart de finale la no ratina kunu encore ana ga fo Inter de Milan no italien nga volontaire tondore ana Atlético de Madrid me no gona donc oui espagnol fanara che bodo na ga fo intéressé ba sur Atlético ba kunu kelen anu fu volontaire era volontaire jija limba au cofé un PSG Noven oui Hollande au fanave Pays-Bas Dortmund oui allemand tay lu fana de sera nyona kelen nyari match retour che donc ni volontaire no fanana 600 il est là, il est volontaire de serrer le nez. Sans date, c'est à voir. Un jour où attendre nous chamana. Ni volontaire nous fanana. Et puis on est famille à volontaire nous connaît là. Ça dirait que c'est à compter équipe du même parce que fana équipe chamana c'est une intramane à 600. Voilà mais équipe où flâner ça dire ni au européen on a volontaire jugé à Calgalendoni parce que toi volontaire dans tout est possible faire mais pas comment.
donc ni nana basé ni ka c'est-à-dire équipe dɔ bɛ se ka kɛ forme na mais Ligue des Champions fana Ligue des Champions fana filɛ nin c'est notre réalité. I b'a fɔ i bɔra daminɛ gɛlɛya la ka taa laban. C'est notre réalité parce que i b'a jateminɛ ani y'a lajɛ Real de Madrid lajɛ wagati dɔ kɛra u ye ligue ta ka tugu ɲɔgɔn kɔ siɲɛ 3 mais siɲɛ fɔlɔ min na u b'a ta o b'a sɔrɔ u famalen k'a ta. C'est surtout que Real tun ye fo 5e de championnat ou 6e comme ça. I y'a faamuya mais Ligue des championnat ballon-tan fɛnɛ i b'a fɔ komi o ye finale de équipe dɔw bolo. Surtout match bɛɛ finale n'u b'u fɛ yen i b'a ye o ballon-tan c'est-à-dire engagement b'a la a tɛ championnat na. Bon donc toujours Real o de yira toujours le Real c'est le Real. Bon Inter ninnu fana bɛ ten salon u taara fo c'est pas finale la donc tubabu ka ballon-tan filɛ nin wagati bɛɛ a bɛ se ka falen don ne bɛ se ka falen. Don ne bɛ se ka falen wagati bɛɛ. Bon bi an bɛna ye Barça ni Napoli ye ɲɔgɔn na. FC Barcelone n'o ye Espagne fana cɛbɔ ye ka taa Italie Napoli ye olu fana ka ballon-tan tɔn ye. Bon bi olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Porto fana ni Arsenal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais ni wagati in na an bɛna ye k'a fɔ Barça bɛ gɛlɛya yɛrɛ de kɔnɔna la. Kosɛbɛ Barça bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Barça contre Napoli est-ce que Barça bɛ se ka tɛmɛ quart de finale in kan e yɛrɛ ɲɛ bɛ Barça ka score la cogo di match in aller retour la est-ce que u bɛ se ka qualifier. Bon c'est-à-dire Espagne ballon-tan ani Italie ballon-tan tɛ ballon-tan na suguya kelen i b'a fɔ ni Angleterre ballon-tan tɛ kelen cogoya min na i bɛ Espagnol ka hali 3e 4e bila a bɛ Anglais ka premier bati Ligue des Champions na parce que Espagne ballon dalen do ka taa c'est-à-dire nakɔ t'a la bon Anglais ka ballon-tan ye ballon-tan qualité min ye c'est-à-dire bɛɛ b'o dɔn c'est-à-dire direct de don ouais c'est-à-dire ninnu bɛ jouer petit jeu de la c'est-à-dire u b'u ka rythme casser donc ka taa n'u ta ye donc il crée des occasions aussi offensivement ou b'a c'est ka kuma caman u bɛ Anglais bati ten bon n'i y'a jateminɛ Napoli fɛnɛ salon u kɛra champion ye u ka championnat na o wagati y'a sɔrɔ équipe in tun bɛ entraîneur min bolo n bɛ se k'a fɔ a tun bɛ équipe in maîtriser a équipe in maîtriser kosɛbɛ mais n'i nana i y'a ta ka jateminɛ ɲinɛ ale tɛ yen entraîneur kura de nana bon a daminɛninw na ka na fo ni wagatinin dɔw la gɛlɛyanin dɔ tun bɛ équipe kɔnɔna na jusqu'à ce que u ka échumène ani entraîneur in kun ka manamisɛn fɔra ɲɔgɔn kɔ fɛn misɛnnin dɔw la bon entraîneur bɛɛ n'i ka yeta don donc n'i y'a jateminɛ ka na Espagne fɛnɛ na n'o ye Barcelone ye bon Barça fɛnɛ filɛ nin ye difficulté kɔnɔna na donc a ballon-tan kɔni ne kɔni bolo a bɛ égalité la a bɛ égalité la. Donc ni min chance bonyana voilà o bɛ se ka gagner quoi. D'accord Magun. Oui. San kɔni an b'a fɔ ko émission sera kuncɛyɔrɔ de ma sisan nɔ donc an bɛ jɛ sisan an bɛ an lamɛnbagaw an lajɛbagaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo hali bi u ka to Magma Sport sanfɛla la u ka vidéo ninnu u k'a aimé u k'a partager. Donc olu c'est-à-dire fanga b'an na n'olu de ye quoi. Donc kumakan laban mun bɛ e yɛrɛ bolo sisan yan'an ka bɔ kuma kɔnɔ i bɛ se k'o fɔ an filɛbagaw ye. Bon n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka taa Kayi fo Kidal n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ani fɛn fɛn sen bɛ farikolo ɲɛnajɛ la donc bɛɛ welelen don toujours k'an ka émission Magma Sport suit donc an bɛ cɛ fara muso denmisɛnnin maakɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo donc o de kun don. D'accord merci.